Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotiba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye juillet kalo ale tile fɔlɔ san kalo 7 tubabuw ka jate la san 2026 sɔgɔmada in na an bɛ taa segukaw fɛ yen min ye ɲɛnakɔrɔ fɔnba maaw ye k'u bɛna tile 2 baarabila kɛ ɲɛnakɔrɔ fɔnba ale segu dugu kɔnɔna dɔgɔtɔrɔso min ka bon ni dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen ye baarakɛminɛn tɛ yen ni ye laboratoire ti ka marché fɛn caman bɛ bi o degun bɛ dɔgɔtɔrɔw kan ko k'u bɛ baarabila tile 2 baarabila kɛ kunun o y'o ɲɔgɔn kɛ mobili minnu bɛ yen ni plaki t'u la k'olu bolili kɔnnen don an ka jamana kɔnɔna na nin waati in na CNT kɔnɔna na sa jɔnya bɛ se ka ban cogo min na o sariyaw ani gouvernement yɛrɛ ka yamaruya ka baara kɛ ni ɲɛbila sɛbɛnw ye yanni CNT ka bɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o baabu bɛ sen na an ka marabolo kɔnɔna na sa wulikajɔ bɛ ka kɛ ka kunnafonidilaw k'olu la faamuya yaasa bɛ se ka kibaruya ɲɛnamaw di cogo min na sange sulen fana o dili fana bɛ ka kɛ marabolo caman ale kɔnɔna nin waati in na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan sa an bɛ taa coupe du monde na coupe du monde kunun k'o sɔrɔ
min ye Faransikaw ye olu ye se sɔrɔ 3 ani 0. Côte d'Ivoire ale bina min ye Norvège ɲɛkɔrɔ 2 ani 1. sufɛla la sa Mexique ale se sɔrɔ ale kɔni ye 2 ani 0 o kɛ. ale bɛ taa sa 8e de finale fala ye a kunfɔlɔw bɛ ka dɔn han a kangarangakiw bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ an ye kunfɔlɔ minnu sɔrɔ 3 kɔni dɔnna ka ban n'Ala sɔnna ma an na o di maaw ma kɔkan kibaruyaw olu na kɛ k'an ka kibaruyaw dafa kosɛbɛ min ye Burkinakaw fɛ yen fala ye funteni bɛ ka tiɲɛni kɛ nansara la dɛ funteni bɛ ka tiɲɛni kɛ nansara la yɛrɛ. Côte d'Ivoire fana ni Ghana sanji ye tiɲɛniba de kɛ maa 29 o de nin tora a la wa a kɛra dugu kɔnɔna ma bilama fala ye f'i ka yɛlɛ i ka don kurun kɔnɔ dɛ n'o tɛ ji k'u ma labɛn de kɛ u ma labɛn kɛ ka samiya kunbɛn maaw sigilen don ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen gere o de la an fɛ yan fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan an ka sɔn ma yaasa baaraw ka se ka kɛ nin ye an don k'an ye bi sɔgɔma in na araba juillet kalo tile fɔlɔ san kalo 7 nansaralakaw olu ka jate la. Fala ye seko ni dɔnko tigilama dɔ bɛ yen a ti balola bi Zege Bamba sinafɔ don ale de ko sɛ n'a kɔnɔ ko ba fana n'a kɔnɔ ko n'a tigi de bi yaala n t'a dɔn ja dɔ bɛ n'i y'o lajɛ ja in tɔgɔ ye ko Bamako in ja taara Bamako yan yɛrɛ kɔnɔna na Amdalayikaw fɛ yen Sisakolakaw ka du la sabula Abdramani Sisako ale de ye ja in ta fala ye ko maa si kana sira saya ɲɛ sabula bɛɛ lajɛlen bi sa nka maa kan ka sira min ɲɛ o ye jamala malo ye jamala malo o de bɛ hɔrɔn danbe bɛɛ bɔ lajɛlen b'a la ni danbe dun cira dɔrɔn i balo kun tɛ tuguni sɔgɔma in na Jabaru masa k'o ye ale de ta ye fala ye i taara an ka dɔnni sira o sira fɛ i taara an ka diinɛ sira o sira fɛ bɛɛ lajɛlen ko wahidun fala ye bi sɔgɔmada in na dakan ani nakan jɔyɔrɔ ani wulikajɔ n'o tɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan fala ye ko caman kɛra koyi ko caman ɲinɛ koyi min ye maanifin jɔn dakan anw fɛ an ka laadaw la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fala ye n'i ye farafinna bankun ta k'a lajɛ maaw tun y'a labɛn k'a jira k'a fɔ ko min ye Barthélemy Bɔgɔnda ye ko ale na kɛ Centrafrique jamanakuntigi ye fala ye nka min ye maanifinw b'u ta la k'o bi Jabaru masa ale de sago la Centrafrique bɛɛ lajɛlen kɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Barthélemy Bɔgɔnda ale kɔni tora siraba accident na n'o ye avion accident ye David Dako o de nana kɛ Centrafrique jamanakuntigi fɔlɔ ye anw yɛrɛ kɛrɛfɛla la yan Otfolta n'o o ye Burkina Faso tɔgɔkɔrɔ ye fala ye Daniel Wenzin Kulubali maa mafale maa kanune jelimandi ale de kun sugandira Burkinakaw fɛ yɛrɛma hɔrɔnya surunyalen ko ale na kɛ jamanakuntigi ye min ye ni maafalenba in ye Wenzin ala nana to bana ye ale dɛsɛ fala ye septembre kalo tile 7 san 1958 san Morisi Yamogo ale de taara kɛ jamanakuntigi ye san 1959 min ye Wenzin Kulubali ye anw ka ndulati tɛrɛ min bɛ n'a filɛ nin ye Kulubata sira la fala ye o tɔgɔ dalen don ale Wenzin Kulubali kelen de la a n'an ka jamana ɲɛmaw an ka jamana marabaakɔrɔw an ka jamana tutigɛbaw an'olu caman ye baara kɛ an yɛrɛ fɛ yan fala ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye an fa ye Mamadu Konate ale de tun ye yɛrɛjɛya n'o ye ISRDA ye o ɲɛmaaba tun ye ale de ye ko bɛɛ lajɛlen Konate majigi Konate bonya Konate kodɔn Konate denmisɛnninw ladonba Konate ani denmisɛnninw fa Konate fala ye ISRDA président ba ale de kun don nka min ye labɛnw kɛlen ka ban yɛrɛta baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan tuma min ye mɛ kalo tile 11 san 1956 ale ye diɲɛ to an ye o la sa parti kɔnɔna na ɲɛjɔyɔrɔ kɛra maa min ye o ye Modibo Keyita ye ko ale ka min ye Konate jɔyɔrɔ ta
ani Senegal kan bolo do ɲɔgɔn bolo ale ka taa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ fo kana se ani Senegal kelen kan kɔ don Modibo kɛra parti ale ka cɛbɔ ye Fala ye k'ale bila Mali jamana kunna maanifinw b'u ta la Jabaru Masa ale ta ye kow ye Fala ye min ye ISRA ye Konate ka soma yɛlɛmali kɔfɛ u ko k'u ka tɔn kɔnɔna na ko maa tɛ kɛ président ye tuguni président jɔyɔrɔ nin de kɛra jɔsikun ye ka bɔ pewu ISRA sɛbɛnw na Fala ye ka sabuya kɛ bonya ni karama ni jɔyɔrɔ ni dawula ni sanga min tun bɛ Konate la o sanga ɲɔgɔn sɔrɔbaliya o y'a to olu y'o bɔ u ka sɛbɛn na ka kɛ n'an ka jamana taacogo ye Fala ye n'i y'an ka jamana ko ta k'o lajɛ n'i y'an ka sigidaw lajɛ n'i y'an ka maraw lajɛ u b'a fɔ o de la sa ko fɛn caman bɛ yen k'o kɛra politiki ko la Fala ye ko caman bɛ yen o kɛra dibidibi la nka an ka maakɔrɔw ko k'an k'an da de maa ko caman ka Fala ye fɛn caman bɛ yen k'an kana bɔ n'olu ye n bɛɛ da kan an na to o kan sabula denmisɛnnin kosɛbɛ kojugu Fala ye i bɛ taa bɔ i tɛna kan dɛ dugu kɔnɔna na n'i ko i bɛ dugu ko bɛ ɲɛɲini i bɛ taa fɛn bɛɛ i man kan min mɛn o b'an ta min ye Guinée Bissau ni Cap Vert fan fɛ Amical Cabral min ye cɛma falenba ale fana kun labɛnnen don sa ni Cap Vert tun y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Fala ye min ye Cabral ye ale de kun kan ka kɛ jamanakuntigi ye a duguma tɔgɔ o ye Abdel Jassi ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ Guinekaw fɛ yen yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ a tun bɛ k'a kɛ a nana to la sa firitara kɛ u kan min ye janvier kalo tile 20 san 1973 u y'a fa k'a si to san 48 na min ye Cabral ye ale tɔgɔ dala ndulatan dɔ la dɛ o tun b'an fɛ yan fɔlɔ ko Cabral n t'a dɔn n'i y'o mɛn an yɛrɛ fɛ yan Abdul Karim Kamara di Cabral a ye nin Cabral in de tɔgɔ ta Fala ye a ka cɛsiri a ka timinanja a ka wulikajɔ Guinée Bissau ni Cap Vert bɛɛ lajɛlen k'a kɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn kelen ye u tun bɛna kɛ dugu kelen ye u tun bɛna kɛ jamana kelen ye ale tun kan ka kɛ jamanakuntigi ye nka min ye Jabaru Masa ale ko ko bɛ ale de bolo Fala ye o la sa maanifinw anw de b'a fɔ n ko karisa bɛ kɛ nin ye anw de b'a fɔ n k'an bɛ nin labɛn ka nin kɛ tan nka ko latigɛ o bɛ Jabaru Masa de bolo ni Ala ko min bɛ kɛ o de ka ɲi Fala ye an bɛ taa Libikaw fɛ yen Muammar Kadhafi min ye sɛnɛkɛla nakɔ baarakɛla dɔ muso nakɔ baarakɛla dɔ o den do min ye bagɛnna dɔ o den do Fala ye u tun ye maa 4 de ye u badenw na ale kelen pe de tun ye cɛmanin ye n'a bɔra kalayɔrɔ a siyɔrɔ tun kɛlen don misiri kɔnɔnaw ye sabula so tun tɛ fa bolo so tɛ ba bolo u bɛ buguda dɔ la ka baara kɛ maa dɔ ye n'o ye Nasaralakaw ka du ye min ye Kadhafi ye ale ni a balimaw n'a sinjiw waati dɔ la u tun bɛ kalo 2 kalo 3 ko ka taa se kalo 7 ma u ɲɛ ti da fa kan u n'u ba de tun bɛ balo bugutufa dɔ kɔrɔla la nin denmisɛnnin ninnu nana wuli ten cogo la sa ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ Kadhafi kari sɔrɔsiya la Fala ye ka na kɛ Libi président ye san 42 a y'o de kɛ Libi kunna jamanakuntigiya la Dakan a ka kɔrɔ ni jɔn ye a b'i kɔ dugukolo kɔ ka wafo waati jan Kadhafi bɛ taa tuma min 14 milliards de dollars o de tun bɛ Libi ka wagande kɔnɔ Fala ye an fanfɛ jamana ka dɔgɔ min bɛ yen ni Kadhafi min bolo nɔ bila yɔrɔ min na n'a ma so dɔ jɔ yɔrɔ min na n'a ma fɛn dɔ kɛ yɔrɔ min na Fala ye jamanakuntigi min farafinna n'a sera ka t'i ka bugutufa turu Élysée kɛrɛfɛ k'i da ka sunɔgɔ a ka fɛrɛ Kadhafi don nka a tun tɛ min kalama olu ka jamana Italie de y'a coloniser Faransi kɛrɛfɛ gɛrɛ Faransi nɔfɛ taama a kɔlɔlɔ bolila Kadhafi kan wa Kadhafi u ma da a kelen ma dɛ bi bi in na farafinna kɔnɔna na fɛn fɛn ye Kadhafi ta ɲɔgɔnna bila i kunna Fala ye i ni u bɛ ɲɔgɔn na bi i n'u bɛ ɲɔgɔn na sini nin bɛɛ la Kadhafi kun ma labɛn jamanakuntigiya kama a kun ma sigi n'a ye nka latigɛw o de kɛra Fala ye maaw ta to yen min bɛ maaw bolo a t'u bɔ n ka furu sara nka i yɛrɛ ma sa dɛ n jigi tigɛra nka i yɛrɛ ma taa dɛ n fa sara nka i yɛrɛ ma sa dɛ i cɛsiri k'i jija ko gɛlɛn ma n'i sɔrɔ n bɛ taa yira karisa la Fala ye karisa yɛrɛ ye jɔn de ye a yira an dabama la bi ne kɔnɔ gannen don n bɛ n dama kasi jɔnni na n bɛ se ka wuli ka ɲɛsin jɔnni ma n bɛ taa faama jumɛn nɔfɛ Fala ye faamaw ka faama ye Ala de ye i wakilu kɛ ale ye min bɛ maaw bolo o to yen a t'u bɔ kuma tɛw ni maa ka ja la an yɛrɛ fɛ yan Fala ye maa caman bɛ yen u ye sɛgɛn kɛ u ye degun kɛ u ye gɛlɛyaw sɔrɔ Sese Kome n'i y'a ɲininka bi k'a to Samara Sire la ka bɔ Samara Sire la ka na min ye kamiyɔnba ta Dawudabugu sirafara la Fala ye ka taa Côte d'Ivoire k'a bɛ kɛ banna a b'a fɔ ɲɛna ko est-ce que kunkolo bɛ yen
babi samara tun tɛ maa min sen na n'a tun bɛ yaala bɔlɔn kɔnɔ ka samara sire fala ye o de bi miliyari ko t'a si a ɲɛna Maju Sɛnpara Bamakokaw tulo b'an na fala ye woro jura don woro feere woro sigarɛti alimɛti bɔnbɔn a y'o feereli de kɛ Bamako yan fo ka taa se sɔrɔ a yɛrɛ ye Seydou Nantume ɲɛ bɛ Seydou Nantume min na fala ye ni kun bɛ pili kunkolo de bɔ ka don a ka babi samara la ka taa Nari Jeliba la ka taa kalan kɛ min ye Bamadu Simaga ye Segukaw fɛ yen Somatara tigi n'Ala y'a ka kalifa minɛ a la a denw bɛ ka nɔrɔ ta bi fala ye don dɔw kɛra Segu ni tun ye ɲininkali kɛ k'a fɔ Bamadu ye k'a bɛ kɛ fɛ a b'a fɔ ko est-ce que Bagolotula Garange fala a b'a fɔ k'i kunkolo tɛ yen o de la an b'a fɔ denmisɛnw ye kana maa si kunkolo ye sumana ka ɲɛbɔ a fɛ taa ɲininka a ye nin sɔrɔ cogo di a ye mun sigi sen kan a sera ka mun kɛ i k'o miiri i k'o dɔn yanni i ka ɲɛbɔ maaw fɛ i ka wuli k'i jɔ i k'i cɛsiri i ka da i yɛrɛ la dana fɔlɔ ye da i yɛrɛ la ye fala in kan i k'i sɛmɛ Jabaru masa la o bɛ ko caman ɲɛnabɔ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di sifuw ma fala ye daga sunɔgɔ ti maa kɛ fɛn ye dɛ karisa nin bɛ karisa bolo o ti maa kɛ fɛn ye dɛ ni n taara maaw fɛ u bɛ wayidun ale bɛ maaw kungo ɲɛnabɔ Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client fala an bɛ taa aw ka dugu sira la bi min ye an ka cɛdenw ye u kɛlen don k'u bila u fila ni dɛbɛ la ye n'o ye Mali wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebele Bamakɔ ka i bɛ se ka kɛ lafiya ni basigi kɔnɔna na cogo min
k'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ kabini juin kalo salen tile 23 kana sa tile 29 ma armée wuli ka jɔ belebeleba kɛ a kun fɔlɔ camion minnu tun bɛ ani donitamina minnu tun bɛ ni olu bɛ Kayi dugu kɔnɔ ka bɔ n'olu ye Kayi ka se n'olu ye Sandare u selen Sandare olu fana fara ɲɔgɔn kan ka na fara Jema taw kan Jema Bamako ka sɔrɔ ka o baara olu daminɛ camion 940 fɛn sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ani minɛn sugu bɛɛ lajɛlen ani mɔbiliw ni motow falayi k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan armée a y'o lakana de kɛ ka don kunungo waramasaya la Bamako ale bankun kɔnɔna na min y'an ka wolomasiri tabaw ye u ko nin wulikajɔ in senfɛ mugujugu tɛ mugujugu ye kɛrɛfɛ mugu tɛ kɛrɛfɛ mugu ye min ye jan tɛ jan ye u ma kɔn ka min bali yaasa min ye nin kɔnfaba in bɛ se ka don basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na Bamako dugujukɔrɔ muguw fana caman donna cɛden minnu bilara kɛnɛ kan minnu bɛ moto kan minnu bɛ yen n'olu ye paraw ye ka taa se avion yɛrɛ ma falayi cɛden minnu bɛ yen n'olu kan ka gitɔrɔn ale baaraw daminɛ ni olu ye dugujukɔrɔ mugu minnu fana bɔ nin bɛɛ lajɛlen ka taa fara mɔbili minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun donna bɔgɔndorogo la k'olu bɔli baaraw kɛ armée nin bɛɛ lajɛlen de kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 23 la ka na se juin kalo tile 29 ma yaasa avion bɛ se cogo min na ka baara latigɛw kɛ ka jaɲumanw sɔrɔ ka se ka baaraw sigi sen kan jɛkulu in a maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na cogo min na Bamako k'a sɔrɔ foyi ma u sɔrɔ wa ko o baara de kɛra kunungo mɔbili minnu bɔra Kayi ka na Sandare 540 o nana fara Jema taw kan ka sɔrɔ ka taara minɛ fiyewu k'a daminɛ sa fo Bamako kɔnɔna na min ye juin kalo tile 23 ye sa ko in bɛɛ lajɛlen nana nugolo wasa ɲɔgɔn na Jemakaw fɛ yen u ka sɔrɔ ka Bamako sira minɛ sa o la min ye citernes ye olu bɛ a la donita mɔbiliw bɛ a la mɔbili minnu tun bɛ yen n'olu dɔw kun donnen don bɔgɔ la olu fana dɔw bɔra nka falayi sɔrɔdasiw ko sira yɛrɛ de man ɲi baara gɛlɛyayɔrɔba yɛrɛ sira de tɛ yen n'o tɛ nin kun tɛ nin kun bɔ o la sa u ka jateminɛw n'u ka baaraw la min ye nin wulikajɔ ni nin cɛsiri ye Jean Élisée Dawu ale ka maaw ye kibaruyaw di kunungo u ma da o ma dɛ u natɔ wo cɛ fɛn fɛn bɛ yen ni sigana bɛ o la n'o dugu bɛ yen ni maaw siganen don o la ni bamanciwalew bɛ yen falayi Jema Sebadugu Kuala Jijeni Kolokani Kati yɛrɛ n'a lamini ka se fo Darali la u ye nin bɛɛ lajɛlen mɔmɔw senfɛ yaasa maaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min falayi ko fɛɛrɛ min sigira sen kan ka nin baara in kɛ k'o bɛna na to yen kudayi yaasa maaninfinw n'u taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Jean Élisée Dawu ko ka cɛdenw fo han ko k'u waleɲuman dɔn sabula n'i y'a mɛn Mali yɛrɛ bɛ wari sɔrɔ sira la falayi Kayi Bamako don dɛ ne fama kuma b'a kun bɛ miliyari 60 la kalo la ni o sira kɛra k'o man ɲi u ka wuli ka jɔ kɛ sira bɛ se ka dilan cogo min ko sɔrɔdasiw k'u ni ce k'u ni baara n'an bɔr'o la ko sanu sɔngɔ jiginnen don bi kosɛbɛ min ye sanu ye n'ala sɔrɔ ale kun sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ waati laban in na a nana jigin 15,000 ni 500 dɔw b'a sɔrɔ o la nka min ye sanutigiw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye 17,000 olu kɔni bɛ o yɔrɔ la bi min ye nin jura ninnu ye u y'a yira sa ko sanu sɔngɔ jiginni o kɔni o kɛlen don t'olu bali k'u ka baara kɛ nka tɔnɔkantɔnɔ nɛmu ni a b'o o de dɔgɔya kosɛbɛ bolola baarakɛla minnu ka baara bɛnnen don sanu dilan ni musow ka maɲɔgɔnw dilanni ma n'u ka parilikɛlaw dilanni ma olu yɛrɛ y'a yira sa ko sanu bɛ bɔ Dubayi ni nin ko in yɛrɛ cɛma yɔrɔ ye ne tɛ fɛ ka nin mɛn n tulo la falayi sanu jamana ka sanu ka taa sa Dubayi ka n'o dilan k'o kɛ musow ka parilaw ka tila k'o feere an ma an yɛrɛ bɛ sanu dugu de kɔnɔ nin kuma in ne b'a mɛn u da kuma caman kan komi sanu tɛ ko an fɛ yan sanu baara misɛnw tɛ k'an fɛ yan o de bɛ na ni nin ye Modibo Magalu ko nin ko min filɛ sen na nin ye n'o ye sanu sɔngɔ jiginni ye k'o ye diyagoya ye sabula kɛlɛ min tun bɛ sen na Detroit d'Ormuz la 100 sirada la ni diɲɛ taji 20 bɛ tɛmɛ yen fɛ ko kɔni dayɛlɛli ani sɔnɔgɔya min donn'o kɔnɔ bi k'o ye pétrole sɔngɔ jigin kosɛbɛ ni pétrole sɔngɔ jiginna falayi maaw tɛ sanni kɛ ni sanu ye kosɛbɛ sanu fana ka manja bɛ bɔ a la nka Modibo Magalu k'o tɛ foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la ko sabula min ye sanu ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ 25 Mali ale jamana musakaw la o de bɛ di sanu fɛ min y'an ka minɛn minnu bɛ yen n'an b'olu feere diɲɛ kɔnɔna na sa 100 sirada la a bɛ bɛn o 80 de ma yɛlɛma in k'o tɛna na fɛn tiɲɛ sanu ye nka a ka ɲi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ
olu de bɛ se ka bololabaarakɛlamisɛnninw bɛ se ka degun sɔrɔ a la n'o tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw ni jatew kɛcogo olu bɛ yɛlɛ ka jigin kuma bɛɛ kuma tɛ nin waati in na pétrole sɔngɔ jiginnen don cogo min o bɛ jouer sanu ale kan kosɛbɛ. DGCC bɛ wuli ka jɔ la yaasa waleya min fɔra sa n'o ye k'a fɔ maa si kana moto feere maa kana moto ni min ye moto minnu kofɔra sa n'o o ye moto ni katakatani ye moto belebeleba ninnu katakatani ye o sɛgɛsɛgɛli senfɛ ko dɔw kun bannen don k'u taw yɔrɔ fɔ han DGCC wulila ka t'u tigiw nɔfɛ k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen datugu k'a yira ko jamanadenw na fala ye moto kura n'a yera circulation na i bɛ minɛ bolibaa bɛ minɛ i y'a san min fɛ o bɛ minɛ k'a fɔ fana ko ne ye moto sa n y'a ta k'a di nana ma ko nana hɔn fu falaki moto kura ne nana an bɛɛ lajɛlen bɛ an y'a ta yɔrɔ an b'o yɔrɔ yira ko baaraw de daminɛnen don n t'a dɔn an ka maa dɔ ye moto kura dɔ sɔrɔ kɔsa in na ko fo a tun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ko n'olu tigiw bɛ kuma na u y'olu wele k'u ɲininka u y'a sɔrɔ cogo di ani maa minnu fana bɛ yen n'olu ye baarakɛyɔrɔbaw ye an ye jeu kɛ kɔnkuru filɛ nin a jaabi tun ye moto dilen filɛ k'olu si o bɛɛ ka jɔ fɔlɔ a ma fɔ ko k'a dabila mɛ a ka jɔ yanni jamana yɛrɛ ka basigi jamana ka lafiya DGCC ale ɲɛmaayaso maaw ka kibaruya ye nin ye ko ni maa ninnu si kun tɛ fɛ k'u ka yɔrɔ ko fɔ u ɲɛna yaasa fɛɛrɛw ka tigɛ yanni jamana ye laɲini min kɛ o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka togodaw n'an ka marabolo kibaruyaw olu la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Dɔgɔtɔrɔso min bɛ Segukaw fɛ yen n'o ye Segu dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen belebeleba ye n'a tɔgɔ dalen don Ɲanakɔrɔ Fɔnba la ka ɲɛsin Somatara ka gare ma Segukaw fɛ yen Château kɛrɛfɛla la Falaye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen k'u bɛna tile fila baarabila kɛ kunun ko u ye kimɛli kɛ k'a yira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso in na bi min ye baarakɛminɛn si tɛ yen olu bɛ se ka baara kɛ ni min ye o la sa u ko ko laboratoire radiographie bloc opératoire oxygène imagerie scanner nin si tɛ ka baara kɛ bi nin y'a san 3 ye Falaye olu tun b'u démerder n'u ye ka baara kɛ a tɔ nana kɛ minɛn dɔw bɛ yen ni ser'olu ma tasuma b'i yɛrɛ fa o la sa k'u ye kuma u ye sitting kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen nka ni Ala sɔnna a ma juillet kalo tile 6 u bɛna na baarabila kɛ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ ko in na Segukaw anw kɔni Kayikaw bɛ yɛlɛ anw na sisan dɛ ani Kitakaw nin y'olu kɔni olu bɛ yɛlɛ Segu la nin waati in na Falaye an bɛ dugawu kɛ min ye colonel major Asa Bajalo ye a ka wuli ka jɔ boloda Falaye a ka taa Segu dɔgɔtɔrɔso lajɛ minɛn minnu bɛ yen baara min bɛ se ka kɛ teliyala a n'a ka baarakɛjɛkulu u ka fɛɛrɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ gɛrɛfu ma ɲi dɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ faamu fo dɔgɔtɔrɔ gɛrɛfu minisiri an dalen don a la an b'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali o bɛ a bolo a na wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Segu Ɲanakɔrɔ Fɔnba ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔna na tumutu denmisɛnw olu bɛ kuma daminɛ arajo sanfɛ arajo jamana ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw olu kɔlɔlɔ la baara in sigira sen kan jamana yɛrɛ fɛ a n'a ka bolodiɲɔgɔnma jɛkulu yaasa maaw bɛ se ka lafiya ma cogo min na dɔrɔgu n'a ɲɔgɔnko u bɛ se k'u yɛrɛ kisi olu ma cogo min na direkaw fana fɛ yen ɲɛfɔli bɛ ka kɛ denmisɛnw ni dugudenw ye min ye dugujukɔrɔmuguw ye a n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka kisi o ma cogo min na baara in kun daminɛna juin kalo salen tile 28 a kɛra barosigiba ni ɲɛfɔli ye yaasa dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na denmisɛnnin 115 olu kɔni ɲɛfɔli sera ka kɛ olu ɲɛna sa u ka se k'u kɔlɔsi n'u ye fɛnw ye u tɛ fɛn minnu faamu u kan ka min kɛ u kan ka min kɛ o ɲɛfɔra u ye Bankas Ansongo san
ale ni yoroso sange sulen dili kɔni daminɛna olu ma jamana ana dɛmɛ jɛkulu olu de kɔnɔ ka baara in kɛ baara in daminɛna kunungo min ye 120 ani 151 sange sule o de kan ka tila sangaw fɛ san yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na sa kɛnɛya bolofara fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kan ka dɔ sɔrɔ a la nka maa 2 sange kelen a bɛna kɛ ten yorosokaw fɛ yen gwadomusow ale ni dugu minnu bɛ yen n'o ye dugu 70 ye cercle yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔ min ye bankan se sa ba 4 ani 19 o maa olu de kɔni kan ka sɔrɔ waleya in gouvernement a n'a dɛmɛ jɛkulu ka ko do sa yaasa min ye balo ni bange bɛ se ka sinsin cogo min na palibana ka se ka denmisɛnw kisi o ma gunnamukaw ye wulikajɔ kɛ sa min ye joli ale bɔrɔ 18 k'o sɔrɔ u ka wulikajɔ senfɛ min sigira sen kan juin kalo ale tile 28 dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna gunnam min ye ni joli bɔrɔ 18 min sɔrɔlen filɛ nin ye a kɛra denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ sa n'olu ko sa maanifin yɛrɛ bɛ se ka balo cogo min na cɛncɛnfuga jamanaw la ale ni miiri ma olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔgɔtɔrɔso min bɛ gunnam kɔnɔna na sa baɲumankɛw ale ni maa wɛrɛw fala ye olu taara ni sanusi ni borosɛsiw ye ka t'o d'a ma ni joli taara n bɛ sanusi den 3 dun n'o tɛ yen ne joli ti ta dɛ k'an joli ta ten hali bamakɔ yan n ko bɛ sanusi kelen de di mɔgɔ ma ani boisson kelen an ka denmisɛnnin pɛtipɛti n'u y'a organiser ba la ko fɛn t'u bolo n ko fɛn t'aw bolo anw joli ti ta dɛ joli ti ta yɔrɔ si ni fɛn dɔ ma d'i ma o fala ye an bɛ dugawu kɛ ala ka joliko nɔgɔya sabula i t'a dɔn fo ni joliko dɛsɛ y'i sɔrɔ don min muso 20 kunnafonidilaw olu fana ye kalansen sɔrɔ kayikaw fɛ yen n bɛ se ka daminɛ panneau solaire tigiw su ni tile fala ye panneau yɛrɛ dɛsɛra n'a bɛ sɔn tile fɛ a tɛ sɔn su fɛ o donc masinakaw olu ko sa ko o kɔni ko ka fɛɛrɛ tigɛ o la nin ye an ka marabolo n'an ka togodaw kibaruya ye fala ye sɔɔni san bɛ jigin CNT ale kɔnɔna na Bamakɔ yan. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. CNT ale ka baaraw kɛra kunungo ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Ame Fune Malimada nin ye fala ale fana ye magistrat ba ye an ka jamana kɔnɔ ni ye Ame Fune ye maa dogolen tɛ bi CNT ɲɛmaya danganya fɔlɔ o bɛ ale bolo baaraw ɲɛmaya tun b'ale bolo Maliki Jaw taalen don Wagadugukaw fɛ yen o ma segin ka na fɔlɔ o la sa comme gouvernement ale ni CNT bɛ baara kɛ cogo min na fala ye ni gouvernement ye ɲɛbila sariya minnu ta sa olu bɛna kɛ sariyakisɛ CNT kɔnɔ nka nin waati na CNT taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la octobre kalo de olu bɛ segin ka na nka yan'o cɛ gouvernement ka baaraw tɛ se ka jɔ o la sa sɛbɛnden dɔ taara kunungo a bɛ fɔ ma sa ko ordonnance tali ka gouvernement yamaruya ka kɛ n'o ye min ye CNT maa 120 u jɛra ni sɛbɛn ye maa min yɛrɛ minɛ maa ma funu sɛbɛn in na bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ma ministre min fana bɛ yen n'o bɛ jagoko kunna ale fana taara ni sɛbɛn ye sɛbɛn min fana bɛ tali kɛ sa an ka jamana ale b'a fɛ ka fɛn min sigi sen kan n'o ye office malien de substance précieuse ye o ma se o fana sɛbɛn bɛ se ka sigi o bɛ se ka kɛ yamaruya cogo min na wasadenw ye o fana sɛbɛn in fana u jɛra n'o fana ye sabula a bɛna n'a to an yɛrɛ mago bɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na olu ta yɔrɔ n'u bila yɔrɔ jɛkulu ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen na jamana tɔgɔ la o baara bɛ se ka kɛ cogo min na maa 120 fana sɔnna o sɛbɛn kelen ye fala ye maa ma taa juguya la maa min yɛrɛ minɛ bɛɛ lajɛlen ko minisiri ko an nana ni sɛbɛn min ye n'o ye Musa Galabu ye ko baara in kɛcogo ka ɲi sɛbɛn min n'a to sa min ye sanu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani dugujukɔrɔ nafa tɔw ka taa se sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni jabala t'olu la fala ye k'olu sigi ba hukumu dɔ kɔnɔna na
min y'an ka sɔrɔ kow ye fana ka olu don bɛrɛ la jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka sinsin sɔrɔ nafolo caman fɛ ale ni baara kɛcogo baara nabolo fana caman fɛ CNT a ye fɛɛrɛ wɛrɛ fana sigi sen kan ɲɛbila sariya sɛbɛn bɛ tali kɛ sa fala ye magistrat i b'a dɔn k'a fɔ olu tɔgɔla jɛkulu b'a fɔ ma ko conseil supérieur de la magistrature kabini sariya sunbakura falenna a yɛrɛ sa ko ka yɛlɛma don o sariyakisɛ in fana na min bɛ conseil supérieur de la magistrature sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na sa i b'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ ni président bɔra la a bɛɛ lajɛlen tun ye magistrat ye ɲangini tun mana na a kuma bɛ gɛlɛya a fɔ ko a y'a lajɛ a ka karisa mago to a ka plan de carrière n'a ka nin bɛ taa zeyi magistrat bɛ kɛ maa 18 y'a kɔnɔ fala ye jamanaden sugandila olu bɛ kɛ maa 18 ye jɛkulu in kɔnɔna na a ɲɛmaya bɛ to jamanakuntigi bolo o la ni ko min nana n'a bɛ magistrat kun a bɛ bila kalata la o la k'a fɔ ko an magistrat ɲɔgɔn dɔrɔn de don an tɛ se k'a ɲangi a ye nin kɛ fɛɛrɛ na sɔrɔ a la conseil supérieur de la magistrature la sɛbɛn in wasaden maa 124 olu sɔnna sɛbɛn in ye ko k'a sigi sen kan min ye conseil supérieur de la magistrature ye a taabolo kura a n'a taacogo kura n'a yɛlɛmacogo a n'a maaw sugandicogo u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ n'an bɔra yen sa an bɛ taa OFII du Niger ale kɔnɔna na sɛnɛko ta nasira fɛ min ye OFII du Niger ye gouvernement kɔni y'a jira sa ko ɲinan sa kɔnɔna na fala ye min ye san 2026 san 2027 sɛnɛko min nana sigi sen kan miliyari 164 o de kɔni min nana di OFII du Niger ma a ka se ka baara kɛ n'o ye laɲini ye mun ye sa min ye suman ye o tɔni miliyɔn 11 ani 92 o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di maaw ma nin fɛɛrɛ in bɛɛ lajɛlen sigikun ye sen kan sa jamana yɛrɛ bɛ nana fɛɛrɛ minnu kɛ sa yaasa OFII du Niger ale ka se ka kɛ balo sɔrɔ yɔrɔba yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna na kunun ko ministre Aluseni Sanu ale bɔra an ka jabaranin na sa k'a jira k'a fɔ ko bi na an ka jamana kɔnɔna na mobili plaki tanw olu cayalen don kosɛbɛ mobili minnu bɛ yen ni plaki t'u la minnu bɛ yen fana n'u kɛlen don ka plaki tali baaraw daminɛ n'u ma tila u la u ye sɔnɔgɔya ni lafiya mun kɛ olu ye sa u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ gouvernement o ko in sen fɛ e ko mobili minnu bɛ yen n'olu sɔngɔ ma se miliyɔn 30 ma fala ye hakɛto bɛna na kɛ olu ye yaasa u bɛ se cogo min na ka sɛbɛn in ta san kelen o hukumu kɔnɔna na maa minnu fana bɛ yen sa ni plaki bɛ u bolo n'u ma tila baara tɔ bɛɛ lajɛlen na sa olu fana ɲininen olu fana fɛ u k'u jija ka nin baara in kɛ n'i y'a ko bɛɛ lafili ta k'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ san kelen o de dilen don maaw ma yaasa bɛɛ bɛ se k'i ka plaki bila sen kan cogo min na min ye Aluseni Sanu a ye min sɔrɔ k'a fɔ ORTM maaw ye nanzarakan na an ka jɛ ka o filɛ. Une mesure forte dictée par un impératif sécuritaire absolu sur le terrain, les véhicules sans plaque d'immatriculation représentent un danger réel car ils empêchent toute identification. Comme vous le savez, les véhicules sans plaque sont souvent utilisés par des terroristes pour pouvoir faire des forfaits et on ne peut pas savoir à qui appartiennent ces véhicules. Pour pouvoir mettre fin à ça, le gouvernement a décidé donc de prendre des mesures pour interdire définitivement la circulation des véhicules qui n'ont pas de plaque. Il est évident que cette mesure, si elle intervient sans accompagnement, sans mesure d'atténuation, cela peut heurter les populations qui souffrent déjà donc des conséquences de ce terrorisme. Cela peut également heurter même les hommes en tenue qui tous les jours se battent au prix de leur vie pour sauver nos braves populations. Donc c'est ainsi que nous avons adopté une mesure pour permettre pendant la période d'une année d'autoriser donc l'exonération du dédouanement de tous les véhicules sans plaque qui circulent aujourd'hui. Dans la pratique, pour mettre en œuvre cette décision, 2 cas de figure se présentent pour les usagers. Tous les véhicules qui n'ont pas de plaque minéralogique ont un délai de 1 an pour régulariser la situation. Et pour favoriser cela, nous avons analysé cette situation et nous nous sommes rendus compte qu'il y a une partie des véhicules qui ont déjà consigné les droits de douane
Généralement, ça, c'est tous les véhicules civils qui, dès qu'ils traversent la frontière, ils ont déjà consigné les droits de douane. Donc, pour ces véhicules, qu'est-ce qui reste à payer? C'est les droits de timbre et les droits d'enregistrement, ce qu'on appelle communément les affaires économiques. Donc, nous avons décidé pour ces véhicules d'exonérer totalement le paiement des droits de timbre et les droits d'enregistrement pendant une période de 6 mois. Donc, tous les détenteurs de véhicules qui ont déjà consigné les droits au cordon douanier et qui circulent peuvent venir au niveau des affaires économiques pour demander purement et simplement l'enregistrement de leur véhicule pour qu'ils puissent avoir les plaques sans payer les droits d'enregistrement, sans payer les droits de timbre. Les véhicules qui n'ont pas consigné les droits de douane à l'entrée et les véhicules donc qui n'ont pas également payé les droits de timbre et les droits d'enregistrement, et ils ont un délai de 1 an. Et pendant 1 année, ils ont l'obligation de venir régulariser leur situation, et nous avons donné une exonération non seulement sur les droits de douane, mais également sur les droits de timbre et les droits d'enregistrement pour ces véhicules. Il faut évidemment savoir que cette mesure va avoir des conséquences budgétaires, mais le plus important pour le gouvernement, c'est de savoir qu'il faut faciliter la vie des populations. L'exonération concerne tous les véhicules dont la valeur en douane est inférieure à 30 millions de francs CFA. Cette mesure est d'application immédiate à partir de ce jour 30 juin 2026. Une concession financière de taille donc, mais pleinement assumée par les autorités de la transition. Chaque citoyen concerné, civil comme militaire, est désormais appelé à se rapprocher de son administration de tutelle pour constituer son dossier et obtenir enfin une immatriculation en bonne et due forme. ASC wasablo nyama ulube nyanyela nyanye mindamne na kalo salen tile muga ani kononto na kunganga che kunungo no oyejo kalo tile bisabai bara nuye sa wasablo nyama yere ka nyanye do nyanye min sefa sa ya yira minyo ka sare asre meta sa do na tawla minye mamun nganga sugandi ka bla wasablo ngona na no jamana sabato kala Mali Burkina Niger la ini bara tu emi sa o yeka saka ferani dabale sigi senga benga ngara sebe mununa ka ko bara nyere bela jile nyolu saka faraka to mina aya sire jamana ka ben kelenga sa ka saka ko la sigi minye wasade uluma hagam nganga sugandi mamun nganga ta jamana ko na mama fale nganga ta sigi yoro ka ngaka yoro munu ye ani bara mun nganga ka do na tawla ya sa jamana be saka sema yoro ba funa soro wasade ulu to kala sabula ulu jamana do ngama sugandi lo ye ni ye ko intaka jatemna sebe ka Burkina ka ufei labe munu ngara akobela jele tara ira Captain Ibrahim Traoré la ale ka fela o fo ala ale na ka hakli jagabo baraw mi jamana kuntigi to yo salu fana ka hakli jagabo ke mi ASC jamana ye u kan wasablu ngura sigili ma chama sigilo ka kono ko sabula mi jamana do fana ye ulu fana ka la inu chama be la inu munun taraka di no o mena ko sebe bela jele sigilo ula wala alla ina fo jamana no nyon che bibi na taninga segu be chogumina srabaw ka dugu ni nyon che sebe ngo be chogumina la ko doni ale ni bara sigi chogo nyuma sebe mun saka soro o be soro wasablu ulu konnana mi ni jere jekulu yin sa akormena na fusa ko sebe na saraka sigi senga ka baraka ina fo dugudo me ka la yin chogo mi o de la Burkina ka o fe bara damna na sa dugudo fana ka hakli jagabo bara mun ngara uyo duma ko ga faranga ya sa chogo mina munanga ngele o be saka soro ko ina chogo mina. Senegal kaw fe baro simin tunga ke wasablon ko na no be talike jamana yere ka yelema babu no mesa ke jamana kundi ka hake ko la sa ayara ka ko se fe minye fanga ngwara da ba ka député no Abdou Mboy ale mata fanga ni fina koloble ka yira bela jina saka yira ka fo mi Ousmane Sonko oye maye mami ni ale dalente olabi aka sugandili o mabbe ale ma fanga siramato manya yira saka foko fenfe be no musaka dona jamana konnana ka ken Ousmane Sonko ka premier ministre ko ka o kimeli bara o ke aya yira sako premier ministre ko ka tsega rebla sharia sanfe ka boyro do la ka yira soro yoro do la ko fuga sigisenga mi Abdou Ndoye muso de na sako fuka tsega boy jagwani vina ato labana na gamiye iye sura sula kawye ulule na wasade aleta aredu ya yira saka foko alet na bora wasablo kono
yamara tɛ se ka kɛ cogoya si la finitigilakaw ka maga ale la tuguni k'o ye ale fana ka sariya ye ka kɛ n'u ka jamana ta ye Ginekaw fɛ yen maa 5,025 faso ka baarakɛlaw la ko min ye olu kɔni a fɔra olu ɲɛna sa k'olu ka baara bila pewu 4,906 olu yɛrɛ kun ye baara bila u yɛrɛ ye 219 olu yɛrɛ kɔni kun taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ min n'o o kuntala ma ban fiyewu san 5 kɔnɔna na a si ma segin ka na o la sa gouvernement ko komi o si tɛ yen ale yɛrɛ b'u a f'u ɲɛna sa k'u ni ce u ni baraji u bɛ yɔrɔ min na u ka to ye min ye maakuraw ye olu na ɲini ka bila u nɔ na min ye République démocratique du Congo kaw fɛ yen Ebola kɔni k'a bɛ ka warankata ka taa yɔrɔ caman na marabolo 4 na nin y'a donnen o de kɔnɔna na nin waati in na jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan n'o tɛ min ye maa 15 mun bɛ yen ko n'u m'u kɔlɔsi a bɛ sɔn k'o bɛɛ lajɛlen minɛ u ka jamana kɔnɔna na Afrique du Sud polisiw kɔni bɔra sa jamaba la yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'o minɛ sabula ka denmisɛnninlakaw y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna maa gɛn daminɛ maa 25 u y'olu de gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ ko sabula ko olu nalen no ka na olu ka baaraw ta denmisɛnninw de kɛlen ka wuli ka jɔ in kɛ u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o o ye Jacob Zuma ye ale tɔgɔ kɔni bɛ kuma in na wuli ka jɔ in na fanga ɲinini ko o sira dɔ don Total Energy Faransiskaw fɛ yen ko ni Ala sɔnna ma sa ale bɛna sɔngɔw don bɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati minnu selen filɛ nin ye siraba minnu bɛ bɔ Paris yɛrɛ kɔnɔna na ka taa yɔrɔ wɛrɛw la sa n'o y'u ka marabolow kɔnɔna ye k'u bɛna sɔngɔw jigi kosɛbɛ kuma tɛ nin waati in na min ye Iran ni États-Unis olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min kɛ taji sɔngɔ jiginna wa a ka kan olu fana k'u ka sɔngɔ jigi k'a bɛrɛbɛn maaw ma Faransi wasabulon ale ye sariya dɔ ta sa sariya min n'o bɛ se ka maanifin to i k'i yɛrɛ fa walima k'i dɛmɛ i k'i yɛrɛ fa ko min ye wasadenw caman kɔni ye kalata ye bolokɔrɔta ye u sɔnna a ma ko nin ye Emmanuel Macron ka fɛɛrɛ dɔw sigilen sen kan fɛɛrɛ mun ni wasadenw sɔnna a ma ko ni maa min b'a fɛ k'i yɛrɛ fa u n'i dɛmɛ i k'i yɛrɛ fa han walayi han ne ye musokɔrɔbanin dɔ ye don dɔ la a y'a ka denbaya bɛ fara ɲɔgɔn kan ko sini ko ale b'a yɛrɛ fa u taara n'a a fara a kan ka fini minnu don a kan ka fɛn minnu kɛ fɛn minnu kan ka k'a kɛrɛfɛ u taara u bɛɛ lajɛlen san ɲɔgɔn fɛ a n'a denkɛ kɔrɔba dugu jɛlen fajirida fɛ musokɔrɔbanin yɛrɛ tununa maa si maa ye ne ko n ko nin da in bɔra fiyewu saya ni maa ti fila yɛrɛ fala ye Espagne min ye maa 1,000,000 ɲɔgɔn ko minnu bɛ yen ni sɛbɛnko gɛlɛya bɛ olu la olu wulilen don k'u jɔ bi yaasa u bɛ se cogo min na ka Espagne sigili sɛbɛnw sɔrɔ maa maa bɛ yen sa ko sɛbɛnko gɛlɛya b'o la Espagne jamana ale tun ye sɔnnɔgɔ ko kuma fɔlu ye avril waati a na kɛ ni Ala sɔnna a ma min ye ko in ye a sera a kuncɛyɔrɔ la sa minnu kɔni bɛ retard la i n'a fɔ an na ɲɔgɔn ko anw de wulilen don k'an jɔ sa ka taa mairie ni préfecture fa tewu yaasa an bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ cogo min na anw retardataires o de bɛ ka kɛ Espagne kaw olu fɛ yen Iran ale jamana bɛ k'i labɛn fala ye min ye janaja belebele k'o labɛn ka kɛ n'u ka jamana gidiba in ye n'o ye Khomeini ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a bɛna kɛ dɔgɔkun 1 kuru kaara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na tasibila kɛ cɛkɔrɔba in ye sabula maa min don ale kɔni tɛ ko fɔ maa ye tuguni Iran ale ka baaraw la a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw olu la Venezuelakaw fɛ États-Unis bɛ ka dɛmɛ bila ka taa cogo a bɛ ka dɛmɛ bila ka taa ten yaasa maa minnu bɛ yen ni halisa olu bɛ dugu jukɔrɔlaw la olu bɛ se ka bɔ cogo min tile 5 wulikajɔ in kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko maa 1,700 ale ni 19 o de fatura dugukolo yɛrɛ 2 ye ale bɛɛ lajɛlen senfɛ farafinna yaasa an fanfɛ bolo fɛ ko ji kɔni dulonlen don Côte d'Ivoire ale faaba ale ni Ghana faaba Accra ji ko a kɔni ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ n'i ye yɔrɔ 2 in ta k'a lajɛ sa maa 25 ɲɔgɔn ko o de tora a la Accra min yɛrɛ Ghana faaba ye ko u ma wuli ka jɔ kɛ ka kɔn ko in ɲɛ sanji a tiɲɛni barika bonyana minɛnw caman tiɲɛna n'i tun b'a fɛ ka baara yɛrɛ kɛ ka ɲɛ maa minnu kan ka maaw yɛrɛ kisi ko olu yɛrɛ u jagoyara u ka se ka kurunw de ta sa ka se ka yɔrɔw magɛn baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa fɛɛrɛw tigɛlen don min ye dingɛ labɔw ye ka taa se baara wɛrɛw ma cogoya min na u bɛ se ka sigi sen kan an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na min ye farikolo ɲɛnajɛ ye ale kunkiyaruya olu la.
Maroc dege karamɔgɔ ale ye foli ta ka ɲɛsin Marocains ma u ka muɲu n'u ka sabali an'u ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen na. Maroc ale sera ka semi sɔrɔ sa ka taa 8e de finale o bangun ka nin ye n'u ye Pays-Bas ale bɔ ndolanci na ngɔyin senfɛ n'o ye penalty tan ye 3-2 min ye Maroc fana denmisɛnninlaka caman fala ye ja o kun ye Issa Diop in nɛni k'a kana ta équipe nationale la a bɛɛ lajɛlen bɔlɔlɔ sira fɛ u bɛ ka yafa deli kamalen fɛ bi k'u ka a ka yafa u ma wa olu kun ye min fɔ u kun b'a dɔn ko min don ko ja k'a bɛ se ko la ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn 16e de finale ale bɛ senna fala ye kunungo Norvège ale ye anw bati 2-1 ni ye Côte d'Ivoire kɔni ye u ka petipetini n'o o ye Ahmed ye ale yɛrɛ donna ndolanci na k'a sɔrɔ a daminɛna fala ye maa t'a dɔn kun min na entraîneur y'a bila kɛrɛfɛ nka a ja n'a garisɛgɛ kun sigilen don ale nana ka na cɛlu dasi wa min ye tiri laban ɲɛnɛma min taara ni gardien y'a furakɛla n'a tɛgɛ ka bɔ min ye Ahmed Diallo ye ale de fana y'o kɛ Antonio Moussa ale kɔni kun ye min ye Norvège ka cɛlu o dayɛlɛ sanga 39 na min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔfɛ sa Ahmed ale nana ka na a ji bɔ sanga 74 na Erling Haaland nin kɔni kɛra Benzema ye a m'a tan a m'a ɲini a nana gosi a sen kun sanga 86 na ka t'i da cɛlu kɔnɔna na 2-1 ka taa min ye Norvège ale kanu na sufɛla la sa Faransi ale ye laada la tile fala ye min ye Suède ye 3-0 a y'o k'o la Kylian Mbappé a fana sera 60 ma sa sabula surɔ a ye 2 do ka fara a ka 4 kan Barclay Barcola o fana ye cɛlu 1 dasi Faransi ale bɛ taa 8e de finale la min ye ndolantan 3nan ye ni o kɛra ndolantan gɛlɛmanba ye fɔlɔ sanga fɔlɔ la fala ye nka Mexique ale taara ka se sɔrɔ sanga 2nan na 2-0 ka taa Équateur ale juguyara la Stade Azteca a kɛra o kɔnɔna na Mexicains olu fɛ yen bi sa n'o ye joué kalo tile fɔlɔ ye ndolantan 3 minnu bɛ yen o de ye nin ye nɛgɛ kanɲɛ 16 an bɛ bolola tuguni ne fala ye Angleterre ani RD Congo o bɛ kɛ Atlantakaw olu fɛ yen Belgique o ni Sénégal nɛgɛ kanɲɛ 20 o bɛ kɛ Stade États-Unis kaw fɛ yen min ye États-Unis yɛrɛ ni Bosnie Herzégovine fala ye nin de y'aw ka Coupe du Monde yɛrɛ kabakoma yɔrɔ u t'a ta fɔ San Francisco o ka surun kosɛbɛ Mexique la dɛ e tɛ San Francisco dɔn de États-Unis jamana min don ale kɔni ye dancɛ de ye Bosnie Herzégovine États-Unis nɛgɛ kanɲɛ 10 o bɛ kɛ o la bi sisan sa ndolantan minnu kɛra fala ye o y'a to 8e de finale dɔw olu tan don ka dɔn Brésil Norvège o ye kalo tile juillet kalo in o y'o tile 5 o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen Paraguay Faransi o ye juillet kalo tile 4 Philadelphie kaw fɛ yen Canada Maroc o ye juillet kalo tile 4 o bɛ kɛ Houston kaw fɛ yen nin kɔni b'a jira sa k'a fɔ ko sɔɔni min ye 8e de finale ale fana programme tɔ bɛɛ lajɛlen na dɔn ka kɛ ni dugu minnu kan ka ndolantan kɛ olu ye Côte d'Ivoire eko olu ka yɔrɔ la maa 2 ma walan sɛmɛden entraîneur yi n'o ye Pays-Bas entraîneur Ronald Koeman k'ale bɛ walan sɛmɛ ko sabula ale furumuso man kɛnɛ ale bɛ to kɛrɛfɛ ballontan dusukasi a barika ka bɔ ale ma min ye Koeman ye a ye nin kuma min fɔ nin sa ko cancer bana de b'a muso la a ka dangan fana o fana y'a jira sa k'a fɔ ale ni Koeman de bɛ ɲɔgɔn faamu ni Koeman tɛ yen ale fana bɛ walan sɛmɛ fan wɛrɛ fana fɛ min ye Miroslav Kobe ye ale fana y'a jira sa k'a fɔ ko ale ni Tchèques ta fala ye ko nin y'o bannen pewu ale fana y'i sen bɔ Tchèques ma se ka bɔ groupe kɔnɔna na Coupe du Monde yɛrɛ la sa balanaba min kɛra o de ye Paraguay ale ka Allemagne o gosi ka o bɔ yen pewu fala ye nka Almankaw u kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi k'u ka cɛlu dɔ bɛ yen k'o dasira ka don ko min ye namara foyi tɛ a la u ka kalamani 4 ko ale ye cɛlu 2nan sɔrɔ ko ye nka min ye Paraguay ye o dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa olu kɔni ye baara de bila pewu koyi u kɛlen ka se sɔrɔ kunun na sini ko ayi kabulu Allemagne dasi baara tɛ ka kɛ dugu jɔra kaki min y'u ka dege karamɔgɔ ye u ye yiri maani dɔ dilan ale ye k'a tɔgɔ donnen nin filɛ nin tariku la nin ye sabula a ye min kɛ nin ye u famana ka nin ɲɔgɔnna o sɔrɔ Erling Haaland a fana ka cɛlu dasi fala ye a na kɛ diɲɛ cɛlu dasilaw ka minnu bɛ yen sa n'o olu ye Lionel Messi ni Cristiano ye a kuru olu la hakɛ dɔ la hakɛ min bɛ yen n'o o ye ndolantan 53 a fana ye o sɔrɔ min ye 60 a ye o de don diɲɛ kɔnɔ balontan olu la ko maa min don a fana na jate belebelew fɛ don nataw kɔnɔna na ka kɛ n'a ka kununko bi o doni ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na
kunnafoni na kunnafoni mun dira ma ana jara Falaye Keita Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.